ko démocratie ko fenjugu ba de doa kana na ko kana Mali ci de débat do de be mena révélation ba do ke Mali on bi yara démocratie e fen kolon de wa e ambalma che siriki kuate abora kuma kan do fo mena Mali on bo filila anya bala bibinna ube ka démocratie la gauche Burkina Faso Mali ayesi jamana be ka démocratie la gauche fambe ko démocratie may mbemu fo onyena Malion sorasi fanga ne wola kodito Mali kono ne sorasi fanga yi ka démocratie fanga yi mais bena tien do fo bi tete Mali kono Mali ko ka mu se kané sosola et j'ai des preuves à l'appui mena siriki ko ate bla fola ka kuma nga janga na me folo la démocratie c'est crime comme si la démocratie c'est aujourd'hui vu. C'est la démocratie qu'elle a tué, il faut qu'on ait terrorisme. Alors que terrorisme qu'elle a été. Mais au Borami, au posture Borami quoi. Voilà, au comportement face au vraiment donnons un plateau spécial de quoi. Parce que fin de dos quoi, c'est très dangereux. Nous le faisons dans la camp, surtout nous qui sont les décideurs. Ou pas foutu. Ou pas focha finalement jamana kono dum la main ou le rega no lu tuwe ka jamana yo lu bolo c'est comme na fait nyibi ka jamana la mo bolo be no ko comportement de tout ce comportement avec les quoi parce que jamana mara ke ba fochu i ba focha vision ti jamana tse ka ta fe mun ko ibulu ben na kariya donc len kama wa shima non tra particola il vient d'or photo c'est ça la démocratie ah non mais aga non quoi vraiment ni ado mais ne re nga mais kulitu mais e ka me jonde ma en particulier mun kame bi ko démocratie na nga jamana ci mun kame de ko 26 mars ko chentala mun kame bi ko 26 mars ko ma fatira mun na ko lonten mais en ce moment be amodo anu be boroke ou blessera akoka chumina aishuru be no doni no mun be no ko lute donc no sigi bi ko foko ay mafatira mun no ko lunte na mara de kara mun sara ko lunte fa on karata mais c'est grave hein? Parce que e bi ganyina min kore pendant que bi sigi klim ko ka foko ni ngalone quoi muso do klubila fa do klubila ale tra den shuta a den tume kalana den mo mi ale kulu di bila quoi itaro kibi quoi ibi ko o ka dimi parce que jamana e fero sigi 5 ans ka adevero sigi ka a don to chômer chou o bekara ko pour que somo mamuntana o somo o lu se tomina ka ça dit que ko dimi se ka faka tomina. Bon, Mali abela jele ni mesano nyani yoro yira la to nyani yoro boka yira la to kan na me folo mena mu fo Mali na ka bebo filila munu nana démocratie ko kelela u ka bara do manya ma be fete Malien et Moussa Traoré qui est dictateur di ka Moussa to fangala billahi ikunte ka fo ki bebo ko Moussa critiquer ibeta kasula Alpha Omar sigile fangala mogo kumbe boba mogo ka Alpha baneni billahi tallahi Alpha sigile ala kuma betise ka fo ka Alpha to fangala Alpha est s'entendre que Alpha tatola atete nana atete jondi na anga jatibene démocratie ye munge fangala ha soraso ye Mali marak abeta sambi nani de labo kalama démocratie ye munge fangala tete me samugan don dronka Moussa Traoré samugan sabake atete santan sabake ojuli o te santan woroi ni o fara asimika san woro ka ojuli o te sambi nani san fly jonguna sankele et jonguda civilier Modibo Keïta san shegi Alpha Omar Konaré 100 ans 100 ans shegi 100 sorasi ye Mali marali mike fema bara Mali norbe bindomi na sorasi de kumbe fangala général ATT sorasi fla de coup d'état kenyona kato anye perdi mun ke bide sorasi de kumbe fangala anga cher comment we mena kata fere Mauritanie domina politicien climat ke ATT kumbala c'est un général de l'armée malienne horonya ikelende horonya te ATT quoi c'est militaire non bon ay ko beyelema parce que Assimi Dessara 600 geleya obe sanno avec aboka kuma uta kuturu kunjukuka
démocratie fleni démocratie mun na kana démocratie ke u y'a kɛ cogo min na u yɛrɛ feere faransi de ma u kelen tɛ dɛ ali surasiw b'a la le premier accord militaire ni Mali y'a signé ni Français Moussa Traoré de y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye Mali ta k'a di Faransi ma Malien den fɔlɔ min ye Mali ta k'a di Faransi ma o ye surasi de ye an ka révolution fɛn fɛn tiɲɛna surasiw da tiɲɛ surasiw nali ma kɛ fo n'a kɛra ATT ye dɔɔni ATT kɛ ni ye baara k'a ka mandat la an ka tiɲɛ fɔ surasiw ma kɛ foyi ye Mali ma ni malheur tɛ a daminɛ ka di a laban tɛ ɲa Assimi ka fanga daminɛ kun ka di mais a laban t'a la n t'a dɔn danga de b'u kɔ fɛn fɛn b'u kɔ mais a bɛ ka mun fɔ k'o ye démocratie ye ni démocratie tɛ an kun tɛ bɔ M5 na ka taga boulevard la démocratie de o de wolola Assimi Goïta la ni an bɔli min kɛ ka taa boulevard la i m'a ye Assimi nana dɔrɔn a ye mouvement bɛɛ ci bon politiciens t'o kɛ non Mali politiciens u n'u ka kobaw t'olu kɛ c'est à dire surasi maloya a b'a kɛ to quoi c'est à dire maloya c'est à dire comme maloya na kan tɔɔni to na o tɛ surasi cɛ t'o dɔn quoi a bɛɛ tɛ dɛ surasi bɛɛ tɛ wallahi surasi mɛ maloya man ca mun bɛ fanga ta dɛ surasi kɛ bɛ kariya k'a ka galon bila ka fanga ta kɛmɛ sarada mun bɛ hɔrɔnya bɛ mun na fanga kɔnɔna na u miyɛtɔlama de bɛ na f'u daji bɛ bɔ n'u ye fanga sɔrɔ musoko fa de b'u la ATT était un exemple ATT erreur kɛni kɛ k'an désarmer ATT fait partie a bɛɛ tɛ politicien dɔrɔn ye surasiw b'a la wallahi bila surasiw b'a la bon minnu bɛ ka bɔ ka politicien na gosi bi olu de tun ye politicien ka wulu ye olu de politicien ka jamana Abdou Niang ye hɛrɛ sɔrɔ politicien da bɛɛ ka ye Abdou Niang bɛ samara min don politicien da dama Abdou Niang bɛ mobile min kɔnɔ politicien da dama Abdou Niang bɛ so min kɔnɔ politicien da dama Abdou Niang bɛ jɛnatigɛ hɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ sɔrɔ politicien de fɛ surasi tɛ hɔrɔn kolon den hali wulu ka fisa adamaden dɔ bɛɛ kan ka dɔ fɔ politicien ma fɔ e ko k'e bɛ bɔ a nɔfɛ k'e bɛ IBK nɔfɛ IBK ni ATT ni ne ma Mali mara san 20 nin kɔnɔ IBK ye premier ministre kɛ Alpha Kile la ka ATT Kile la ka président l'Assemblée kɛ régime na Mali kɔrɔma baara kɛ min na nge tugura o kɔ Mali cira IBK quoi e malangolo c'est-à-dire kosɔn ne bɛ sigi ne bɛ surasi lajɛ fami surasi aga ne ma ni surasi bɛ Mali mara bilen je ne pense pas avec la démocratie bina gosi Sénégal ako kon démocratie mana dɔrɔn k'olu bɛ baara kɛ ni tubabuw de ça dépend quand démocratie mana dɔrɔn Ousmane Sonko filɛ nin il a été élu non Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye ngolu sigira di mais bi Ousmane Sonko bɔra ka mun fɔ Donald Trump ye Assimi tɛ kariya ka fɔ capitaine Ibe tɛ kariya ka fɔ u si hali ni ye woro fa hali ni ye banque mondiale jɔ Burkina ou bien ka jɔ Mali kɔnɔ ninnu bɔra Ousmane Sonko bɔra ka Donald Trump attaqué cogo min u si tɛ kariya ka kɛ ne yɛrɛ tɛ fɔ o ka kɛ parce que n'u y'a kɛ u b'u ka fanga u b'a dɔn n'u bɔra ka dɔ fɔ Donald Trump b'u gɛn ka bɔ fanga la a tɛ se ka Donald Trump tɛ se ka se Sénégal président ma parce que élilen don aw dun ma éli démocratie u y'a kɛ de ko ni i bɛ démocratie la k'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ tubabuw ɲɛna Alpha Umaru Konare a y'i ban k'a tɛ Faransi président k'a tɛ taga a ka visite la aw bɛ ka k'i n'a fɔ Assimi de nana maliyɛnw ɲayɛlɛ Modibo Keïta mun ye civil ye mun ye politicien ngo ye o de Faransi gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ le père de l'indépendance c'est un politicien Mali dengolo mun ye Mali bin kɔfɛ o ye surasiw de c'est la pire et simple vérité olu de y'an don accord kɔnɔ Assimi nana k'an bɔ accord minnu kɔnɔ a tilancɛ bɛɛ surasiw d'an don a la a si ma ko surasiw kɔ politiciens échoué ani démocratie man o ti cɛ Mali mouvement démocratique mɔgɔw u caman échoué o ye tiɲɛ de ne yɛrɛ n'u ye baara kɛ ne tɛ n tiɲɛ ta o de kosɔn ne b'u critiquer mais ne bɛ limiter moi j'étais dans l'ADEMA an ma fɔ an si kɔ koyi ne tɛ n tiɲɛ ta la ne ye n ta fɔ réseau ka bɛɛ y'a mɛn ne ni Bube ye baara kɛ ne kun bɛ ADEMA na ne man ta dogo mɔgɔ la dɛ ne ye n ta fɔ vidéo caman na mais ne bɔr'u kɔ parce que ne y'a ye Faransi ka d'u ye ne bɔr'u kɔ la a banna sinon ne n'u ye baara kɛ dɛ mais kana k'i n'a fɔ e kuntala an bɛɛ kun b'a la koyi aw minnu bɛ ka hɔrɔn kolo aw da waga Abdou Niang ye cogo Abdou Niang k'u ɲama nɔgɔsilen i b'a fɔ Abdou Niang kun cɛ ka jugu ka ɲama nɔgɔsi ka gorongoro a gorongoro kasa kun bɛ don ɲu na politiciens de Abdou Niang ko k'i jɛ k'i kasa dumani k'i fɛ tu n'as pas honte ka t'i sigi ko politicien de Mali ci.
Mali noir be bindo mina politicien kunte fangala ATT de kumbe fangala sanogo de coup d'état ke sanogo coup d'état ke kati sigi Mali télévision so la ko armenté dro e rebelu ye Mali noir be mine surasi naloma de surasi naloma ka chafu ka faka ATT na ka koba be ATT be ka check felani ke ka e rebelu baga ko misili be Mali bolo naloma ntara coup d'état ke dro ka tisigi tele la ko no ko ATT galonti kala de ko marfati wallahu ya fodro dugujaw yanga angandor be mine ko ko ja ko do sekera de ko sadi Mali est retard fait be à 80% be sur asudi qu'on se dit cette vérité politicien ou ka parbi politicien ye tieni ke o ye tieni mais politicien bi se ki dasa ko fo politicien te sima mais ni magara awla non seulement aw jogo may mais ni magara la be fenge aw ko démocratie ka ni démocratie mainte munu be farasi olu be se ka farasi critique ngo démocratie de nananoy démocratie da to M5 bulla ka taga boulevard la ka foko aba ibeka ni mo bora bi ko aba Assimi Goïta fona jama chara ka dama temede ni malé bora dongo ka ta boulevard la ina fo yemuka ibeka la Assimi be fakalike parce que sorasi be fangari do abe marfadi do aba ese ka force ira dro carnage beke ala ba abe fanga bla ou be boli ka ta la jine o ru mena ke fana parce que Mali soro de pas bora Moussa Traoré Mali sorasi chama bo tise coup d'état la chama be no bu profiter di sorasi formation ni munu be sa o te coup d'état ka Assimi na koyi je ne pense pas de fona kala peut-être ou bien fona kala compte à rebours ça peut mais moi je ne crois pas peut-être absolument que c'est possible hein? Mais moi je n'ai pas trop d'espoir Assimi be gen chokomi na gelera de Assimi bi ton la be faut pas ndo ka dro mo dusu be botoro iba e jama be bo fambe igana faut pas kede ni faut pas fitini ngani ni malien yo boliko kelenga ya billahi ta'ala te jobli faut ki gen abo kuluba donc a fanyena abe manipulation kuma mina ko démocratie kay de démocratie munu na fangala u kalfa franci de la abina fosa mogo do be bo Bamako ko do ke ela e go Bamako ka o mai e bi se ka Bamako juger ni mogo kelenge wa Bamako ka do e janfa sadi olu ide nunu te passer quoi démocratie kay ne mo fayana de démocratie mu mai parce que sorasu be fere ka to fangala kadaw donc pour ka to fangala fe bo bela gushi abolo ko mali on no madia aw nana aw be sunguru tegaw de la ate foi la ka sunguru bauta ka mali na flota ka di sunguru ma si ça pour ka to fangala il faut ka galonte ka mali chili anga fo aw sorasu ko aw sorasi munu fleur fangala de aw fa des politiciens kele nunu nyi aw mo politiciens de na wi abula en no madia Assimi eta sente kono politicien kele me ka fa ou be fe ka to fanga de la Mali politicien clanché bébé auko Mali politicien mi Mali noir choix clanché bébé Assimi be barakebi donc ay mo bunya démocratie munu nana ko démocratie a chama mo ya différence mo kinyede mo kelema kede ou bueno bala al surasi bala donc akana na ka mo shi manipuler c'est coup là ça passe pas mora ka clarification de Allah